kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye ntɛnɛn novembre kalo tile 19 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ sorigino dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Dunanjigiso Hotel Maeva Palace ale ɲɔnajɛrɛ bisimila novembre kalo tile 13 de ka taa kuncɛ tile 14 laɲini tun ye baarabolo minnu waleyara siraba dilan lahalayaw la ani a laraweli ɲɛdama bɛ se ka k'o la cogo min na san kura ani san tɛmɛlen o lahalayaw. Baarabolo kɔnɔna na n'o ɲɛsin bɛ lakanda ma komini 6 kɔnɔ Bamakɔ yan Association Malienne des droits de l'homme AMDH baaraɲɔgɔnya ani Institut des États-Unis pour la paix UGP bakuruba fɔla u ye tile fila sigili ka ladɔnniyali ani lafaamuyali ka ɲɛsin dɔnnibaru ɲininaw ma yaasa bɛɛ lajɛlen sen donni lakanda la o fɛɛrɛ olu bɛ se ka yakubaya cogo min na a kɛra novembre kalo tile 14 a tile 15 tɛmɛlen Maison du Partenariat Bamako Angers kɔnɔ farafinna sorofe kɔnɔ dɔnkilida o sira fɛ Salif Keita maliden don sibiridonya tɛmɛlen fanakaw fɛ yen a y'a ka fɔlisen kura a y'o ɲɛdama kɛ dɔnnibaru la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni jɛ maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan dunanjigiso Hotel Maeva Palace ale ɲɔnajɛrɛ bisimila novembre kalo tile 13 de ka kuncɛ tile 14 na laɲini tun ye baaraboloba minnu n'olu kɛra sirabaga dilanw na ani kura minnu kan ka kɛ ani sirabakɔrɔ minnu kan ka larawe ka ɲɛfɔli kɛ o lahalayaw la tile 2 baɲango maa minnu yera nin kɛnɛ kan u ye sɛbɛnw u y'u dangɛnɛmaya a bɛ bolonɔbila sɛbɛnw a bɛ olu kofɔ minnu kɛra direction nationale des routes fɛ ani baarabolo minnu kan ka waliya san 2019 fo ka taa se baarabolo minnu n'olu bɛ IMO o kɔnɔna na n'o bɛ siraw laraweli o b'o kofɔ o tako sabanan fo ka taa se baarabolo minnu bɛ n'o bɛ siraba min bɛ bɔ CMDT la ka taa OHVN na san 2019 o lahalaya o bondakun kan u n'a ɲɔgɔnna caman u y'olu kumakanw u y'olu de don ba la baara minnu kɛra u hakili lajigin kɛ ka ɲɛsin olu ma. Tarawele Zeynab Diop ministre ale ka fɔ la n'o ye siraba ministre o bɛ o kofɔ a ko san 2015 ka taa bila san 2019 na jamana ye fɛɛrɛ minnu sigi sen ka siraw dilanni kama a ko o baarabolo olu de bɛ sen na hali bi. Yaasa lakanda bɛ se ka waleya fɛn min ka dɔn k'a fɔ komini 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min na kulu min bɛ n'an ko ma Association des Maliens des droits de l'homme AMDH baaraɲɔgɔnya ani Institut des États-Unis pour la paix bakuruba fɔla UGP u ye tile 2 faamuyali ani ladɔnniyali ta ka ɲɛsin dɔnnibaru ɲininaw ma bɛɛ lajɛlen da donni lakanda baara waleyali la jamanadenw ani ka dɔn k'a fɔ lakanda tigilamaw olu gɛrɛli ɲɔgɔn na o bɛ se ka kɛ nafabɔsira ye cogo min na nin baarabolo in waleyara novembre kalo tile 14 de ka kuncɛ tile 15 Maison du Partenariat Bamako Angers o kɔnɔna na n'i ye kulu in ta k'a lajɛ n'o ye lamɛrikɛnw ka kulu in ye Institut des États-Unis pour la paix bakuruba fɔla UGP ale ye baarabolo dɔ de sigi sen kan n'u ko ma dialogue sur la justice et la sécurité bakuruba fɔla JSD o tɛ dɔwɛrɛ ye ka kuma ɲɔgɔnya kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ sariya siraw ni lakandaw o lahalayaw kan Sahara kungo jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ani Maghreb jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni Mali bɛ o kɔnɔna na yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ fɛɛrɛw se ka sigi sen kan cogo min na n'o ye lakanda fɛɛrɛw ye. O de hukumu kɔnɔna na baarabolo nana bange AMDH ale ni UGP o ni ɲɔgɔn cɛ maa ɲɛyɛlɛkɛ ka fɔ la AMDH kɔnɔna na n'o ye Birima Konate ye ale ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye lakanda fɛɛrɛw olu jidili. Laɲini kun ye ka dɔnniya lase kunnafonidilaw ma u k'a dɔn ko baara min bɛ sen na u k'a dɔn ko an ye sigikafɔ kɛ o sigikafɔ nin ye mɔgɔ caman caman fara ɲɔgɔn kan o mɔgɔ ninnu ye dɔw ye polisiw ye dɔw ye gendarmew ye dɔw ye syndicats ye dɔw ye médiateur ka mɔgɔw ye dɔw ye ONG wɛrɛ ani dugutigilakaw walasa an ka jɛ ka sigi ka kuma gbɛlɛya min bɛ autogare la a bɛ se ka kɛlɛ cogo min a yela k'a fɔ ko sigidala mɔgɔw b'u ka gbɛlɛyaw dɔn a fura fana b'u bolo mais tuma dɔ la u bɛɛ bɛ sigi a kan ten si tɛ taa si nɔfɛ donc an ye nin baara nin kɛ walasa bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka gbɛlɛya ninnu wolo k'u fɔ ka fura fɔ a la ani jɔn ni jɔn ni fanga bɛ se ka da la walasa a bɛ se ka wuli ka bɔ sigida la fura bɛ sɔrɔ lakanabaa la n'an bɛɛ lajɛlen y'an fanga fara ɲɔgɔn kan en tout cas an ye baara min kɛ nin san dama ninnu kɔnɔ autogare la a y'a yira n na k'a fɔ ko ja n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ nɔ bɔ aw yɛrɛ y'a ye kunu procureur ye kuma min fɔ
n'a kun fɔla ko procureur ne sen bɛ ye nin ko in na a tun bɛ bali mɔgɔ caman na mais a b'a la a tɛ wari sɔrɔla la dɛ an ma dɔrɔmɛ d'a ma a b'a ka mobili t'a yɛrɛ ye a ka essence t'a yɛrɛ ye wa souvent n'an kan ka taa yɔrɔ min na fana i b'a sɔrɔ a b'an kɔn ye ca la an bɛ fura sɔrɔ an ka gɛlɛya la. Soninko ta in kɔfɛ a bɛna kɛ yɔrɔ wɛrɛ la i n'a fɔ jama ka ca. Bon a ka d'an ye mais comme an ni mɔgɔ dɔ bɛ baara la donc n'an ko an bɛ taa ka sɔrɔ an n'u ma bɛn fɔ la a kuma ka gɛlɛn a ko b'an kɔnɔ sinon mɔgɔ caman y'a fɔ dɔw ye Bamakɔ misiriba yɔrɔ dɔw ye sugu Medini sugu dɔw ye Jikɔrɔ ni Para sugu ani carrière de Lafiyabugu mɔgɔ y'o yɔrɔ caman k'o bɛɛ gɛlɛya yɔrɔ de maintenant puisque an y'a daminɛ yɔrɔ an b'a fɛ an ye baara min daminɛ a ka kɛ misali ye bɛɛ ka se k'a misali ye ka sɔrɔ k'a dɔn n'a bɛ se ka cari yɔrɔ wɛrɛ la. UZP ka maa cilen min tun bɛ kɛnɛ kan musolaka don Kajatu Keita ale ko baarabolo min n'o ye JSD ye o ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye jamanadenw ani lakana tigilamɔgɔw bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na cogo min na lakana ka sinsin. An cɛsirilen don nin ko in na parce que ka sécurité améliorer an b'o de fɛ ni Mali sigi na sécurité ye facteur ba ye pour que an ka améliorer an bɛ ka essayer ka baara kɛ pour que ka an ka finitigiw ale ni an population k'u ka lien renforcer n'an ka lien renforcera an ka sécurité bɛ renforcer parce que ni confiance bɛ yen nɔ ni bɛn bɛ yen nɔ aw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'an ka processus ye donc an bɛ ka processus kɛ pour que non seulement n'olu ka lien renforcer la sécurité fana bɛ se ka sabati Mali la. Maa minnu kɛra balabolo in tɔnɔbɔbaa ye olu y'u ka nisɔndiya u y'a dankɛnɛmaya k'a jira k'a fɔ hakili jora kosɛbɛ ka taa faamuyali ma ni o bɛ lakanda gɛrɛli jamanadenw na u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'o ko fɔ Wayi Galo ale ye dɔnnibagaw ɲinina ye studio tamani tɔgɔ la ale tun b'a kɛnɛ kan ale ye lafaamuyali in a y'a sɔrɔ. An ye tile 2 kɛ yan formation kɔnɔna na u ye fɛn caman yira n na journaliste kan ka kɛ cogo min na pour que bɛn ni basigi o ka sabati an y'o bɛɛ faamuya kunu fana u y'a yira n na autogare experience kɔnɔ parce que u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ bandiya ka ca fɛn caman de bɛ yen nɔ u ye baara min kɛ yen nɔ u sera ka min kɛ pour que o ko secteur asini u y'o bɛɛ fɔ an ye tile 2 kɔnɔna na. Baarabolo min n'o ye projet JSD ye n'a bɛ ka waleya AMDH ani UZP u ka baaraɲɔgɔnya kɔnɔna na dɔwɛrɛ tɛ u ko u na kwajo ani hakili cɛri kɛ ka taa lakanda o surunyali jamanadenw na o fɛɛrɛw olu bɛ se ka jidi cogo min na. Farafina sorofe kɔnɔ dɔnkilida o siratigɛ fɛ Salif Keita ni Maliden don sibiridonya tɛmɛlen Fanakaw fɛ a y'a ka fɔlisen kura a y'o yira maaw la o yɛrɛ o kɛra bonyamasegin ye ka ɲɛsin den tani ma n'ale ye fɛgɛ ye bogotiginin ye n'ale tanyana a nin na Fanakaw fɛ kayɔrɔ gɛlɛn kɛbagaw fɛ wa a sisan kun bɛ san 5 bɔɲanko de la dɛ a kɛra mɛ kalo tɛmɛlen Salif Keita a ye ɲɛnajɛ kɛnɛba sigi k'o kɛ tasibila kɛnɛ ye ka ɲɛsin fali cɛjugu min n'o kɛra ka ɲɛsin yefɛgɛdennin ma maaw yɛrɛ dɔw ka fɔ la u ko kɛnɛ in fara tetew ka fa tew u ko maa ba 20 bɔɲanko o de bɛ sigida in kɔnɔna na kilomɛtiri 120 ani Bamakɔ cɛw ye Salif Keita sisan bɛ san 69 a ko ale yɛrɛ ye yefɛgɛ ye yefɛgɛya tɛ kojugu ye bɛɛ ni dancogo don Ala fɛ a ko min kɛra yefɛgɛdennin na n'o ye Aramata ye mɛ kalo tile 13 Aramata jara san 5 bɔɲanko a ma min a ma bɔn ka fali cɛjugu ta ka ɲɛsin a ma a ko a tun ni mankan a dun ni balo ka kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni balo ka kan cogo min na o de kosɔn ale y'a ka nin fɔlisen a y'a ta ka kɛ bonyamasegin ye ka ɲɛsin Aramata ma ka tila ka kangarida kɛ k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw ninnu kana kɛ bilen diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ni balo ka kan o ye bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye Salifu ka fɔ la. Farikolo ɲɛnajɛ o lahalayaw la Adama Mayiga radio Bɛnkan dɔnnibagaw ɲinina don a bɛ baara in dɔn k'a dɔnna kare a bɛna ɲɛfɔli k'an ye farikolo ɲɛnajɛ o lahalayaw la Adama Mayiga bi kunnafoniw ye jumɛn ye? Bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kɔnɔ an b'a fɔ o kɔni kunnafoni 2 ye Sénat kunnafoniw don an b'a daminɛ ni fɛn min ye CAN 2018 n'o ye musolakaw o b'olu ko fɔ ni waati la a bɛ ka taa Ghana ale kɔnɔna na a baaraw kɔni daminɛna depuis sibiri tɛmɛnen an ka jɛkulu n'o ye Aigle du Mali musolakaw ye an b'a ko kɛnɛ kan donc an bɛ jɛkulu fɔlɔ la n'an k'o ma ko groupe A Mali B ka fara Ghana, Algérie ale ni Cameroun kan. Hukum kɔnɔna na bogo fɔlɔ la Mali sibiridon ani maa min ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɔni kɛra Cameroun ye. Cameroun kɔni ye seba sɔrɔ anw kan o kɛra 2-1. Hukum kɔnɔna na Mali ka cilu kelen donba o kɔni kɛra Aissata Traoré n'ale bɛ dulan ci fɛn mais Super Lion de Amdalaye ale kɔnɔna na. Ni Ala sɔnna ma sini Mali b'a ka bogo filanan kɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de Ghana ye ale min bɛ ka kulo in labɛn a bɛ kɛ sini 15h30
o waatiw la donc an bɛ dugawu kɛ an ka musolakaw ye ala ka sɛbɛya di olu ma hali bi ka to o coupe d'Afrique des nations hukumu kɔnɔna na hali bi k'a fɔ kunungo dolanci 2 fana kɛra fɛn min ye Zambie ale kɔni ye sɛbɛya sɔrɔ Guinée équatoriale kan 5 ani kanangolo fɛn min ye Nigeria ale bɔgɔra du moins Afrique du Sud fɛ o kɛra 1 ani 0 ye donc n'an bɔra an b'a fɔ fɛn min éliminatoire CAN 2019 o fana tile 5nan o dolanciw fana kun bɛ sen na nin don kun laban hukumu kɔnɔna na donc Mali Aigle an kɔni ye taama boloda ka taa Libreville ani Gabon de ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ Mali an ye seba sɔrɔ 1 ani 0 donc Mali ka bi donba o kɛra Musa Doumbia sanga 11 na o bɛ kɛ sababu ye Mali an kɔni bɛ qualifié ka taa Coupe d'Afrique des Nations min kan ka kɛ Cameroun san 2019 o hukumu kɔnɔna na nin bɛ kɛ Mali ka siɲɛ 11 ye ka taa Coupe d'Afrique des Nations ale kɛnɛ kan 1972 kɔfɛ 1994 kɔfɛ 2002 kɔfɛ 2004 2008 2010 2012 2013 2015 ani 2017 an b'a fɔ dɔrɔn foli an b'o bila ka di an ka Aigle ma o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ Mali kɔfɛ jamana caman fana u ka qualification sɔrɔ nin tile 5nan in kɔfɛ n y'a fɔ Cameroun ale min bɛ kulon in labɛn Sénégal Madagascar Égypte Tunisie Ouganda Guinée Conakry Mauritanie nin bɛ k'u siɲɛ fɔlɔ ye u ka taa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan Côte d'Ivoire Maroc ani Nigeria Adama an b'i fo i ka baara ɲɛdɔn na a n'a laseliko ɲuman na an b'a fɔ ko an bɛ dugawu minnu kɛ mawuludu in na ala k'olu minɛ an ɲɛ kɛ mawuludu ni farikolo ɲɛnajɛ olu fana bɛ taa ni ɲɔgɔn ye dɛ siga t'a la u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye vraiment ala ka dugawu minɛ surtout Mali farikolo ɲɛnajɛ nin waati la an b'a dɔn a bɛ gɛlɛyaba kɔnɔna na sinon fédération hukumu kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka gɛlɛya ban ala k'i ka dugawu minɛ Adama ma i ka nin ɲɛfɔli ninnu de bɛ dan sigi an ka bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Soriki n'o dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya jɔ an na sini ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye o ye mawuludu ye sinikɛnɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala ka jɛ ye nin kɛnɛ kelen kan ka kunnafoni kɔrɔ k'olu dangɛnɛma ye aw ka wasa sɔrɔli kama kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ala k'an n'o cɛ jɛnya n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ ale cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira ye www.malizoom.net n'aw taara a bɛ maraka faama ka laselibaw a ka journal Bambaraw a n'a ka kunnafoni dilen tɔw tubabukan ani bamanankan na aw ni ce a ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan sallahu Muhammad wasalim maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye